ni ye an ka sigida wolonfilanayi ni ni sigidayin be kuma duwaw ka duwaw ye mu ye kɔrɔ belebele fila de bɛ duwaw la n'a fɔlɔ adoau laini ye ka fɔ adoaibada n'u ye ka bato ye kɛ o duwaw kɛli o tiya ni alau taala kelen pitɛo kɛrɛnkɛrɛnibe alatala dye ni ya ke fengere mine ala utarati kili ifla e fara alaka wanisa alaka ibita jahanama kono alaka nkishi do klan flana na uye dili u dili fana vi klan ata siorma ka dili ke fena fe mine aseti ay inafo kata kwa ka dili dena wali kilin ka jina dili dena

i deli k'i wele i k'a la dɛmɛ k'a labɔ a se bi i ye i b'a dɛmɛ o dɛmɛ cogo in na nka o deli min filɛ nin ye o fana bɛ kɔrɔta diwa u kɔrɔta ɛɛ kɔrɔtali kɛ diwawu la saratu naani de bɛ a la a saratu fɔlɔ yen i bɛ ka deli wale min kɛli la a ka sɔrɔ maa min bɛ ka deli a ka kɛ ɲɛnama ye a kana kɛ su ye su ti deli duwawu bɛ kɛ su tey.

a ti k'i nafa a toro nga ibi sababu ta masa talabi deme ni duwa wani jabi lila ni kun shartuwe a ni duwa kan nafa ni duwa miye ni k'i ikana na bi e, jan wara kono mi n se ka jan bilali ye ka ka, ka fin fara alau an kan ni masala nunu na alaka sigida gira ani aw bɛ